Sariya bulon jɛmukan lajɛbagaw Sirifila Jabaramuso la Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. An minnu sigi bɛ nin kuma ye k'a ɲɛmada ka Jabaramuso Mali fɛ Sirifila télévision so don. Aw ka jɛmukan Sariya bulon ni a kuma selen an bɛna min walawala sɔɔni. Bi babu an bɛna sigi min kan o de ye an b'a fɔ min ma ko luwanse. Luwanse jumɛn ko don? An ka siso ko tɛ cette fois-ci an delila ka jɛmukan ko kan UCO ka tɛmɛ mais nin ye jumɛn ko ye ni ye yɔrɔ ta k'a kɛ jagokɛyɔrɔ ye walima k'a kɛ baarakɛyɔrɔ ye min ni siso tɛ kelen ye. Sariya bɛ jumɛn fɔ o la? Sotigiw ani minnu b'a ta gɛlɛya caman bɛ bɔ a la. Ni gɛlɛyaw bɔra la a gɛlɛyaw bɛ kunbɛn cogo jumɛn na? Sariya jumɛnw bɛ boli a kan? An ma ɲina maa kɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ yɛrɛ sɔrɔ sariya bulon kɔnɔ. O de kama babu an bɛna nun don nin ka bi le thème du jour le bail à usage professionnel. Maa welelen Maître Bakari Konate avocat au barreau du Mali. Sɔɔni babu an n'a nun don walasa ni aw an ka faamuyali sɔrɔ an ka bi jɛmukan in na min bɛ kɛ sababu ye k'an bɔ kunban kɔnɔ inshallah. Maître Konate an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i sɔnni na ka na an ka wele jaabi walasa ka mɔɔ bɔ kunban na ka kɛnɛ dayɛlɛ nin ko in na i y'o min kɛ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. Ye invitation ci ma ye weleli se ma diyala n ye kosɛbɛ n b'i fo n bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo maa o maa mun bɛ k'an lajɛ nin wagati la n b'u bɛɛ lajɛlen fo n bɛ teleso baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. A diyara n ye an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka Mali avocat bɛɛ lajɛlen fo Jango le bâtonnier an ka foli bɛ se sɔgɔnadonba bɛɛ lajɛlen ma aw de b'an dɛmɛ ni jɛmukan ninnu kan walasa jamanadenw ka bɔ kunban kɔnɔ k'a sababu kɛ aw b'a walawala bamanankan na cogo min na. O la bi ni an ko bail à usage professionnel waati tɛmɛnlenw na an tun b'a ko bail commercial bi ni bail à usage professionnel ale yɛrɛ ye jumɛn ye sariya hukumu kɔnɔna na ani an ka jamana kɔnɔ sariya sun caman bɛ yen nɔ mais jumɛn bɛ boli nin kan walasa an bɛ bɔ yan nɔ bi maaw k'a dɔn ni gɛlɛya bɛ ko la an ka ɲɛsin ni sariya sun in ma. I ka ɲininkali diyala n ye i ka ɲininkali a bɛ jaabi fila de ko fɔ. A jaabi fɔlɔ ye mun ye o de ye k'a fɔ sariya min bɛ boli bail à usage professionnel kan o sariya tɛ dɔwɛrɛ ye o ye sariya an b'a fɔ mun ma ko acte uniforme portant sur le droit commercial général. O ye sariya ye mun talen no jamana 17 de fɛ farafinna kɔnɔ Mali dɔrɔn tɛ a sariya labatolen no Sénégal, Côte d'Ivoire, Burkina jamana 17 o kɔnɔna la i mana se ni jamana kelen kelen na ni sariya kelen de bɛ yen bail à usage professionnel kɔnɔna la. Alors mais yani ni acte uniforme ka ta a tala le 15 décembre 2010 mais fɔlɔ dɔ tun bɛ yen o tun ye o tala 97 mais mun bɛ senna sisan i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a bɛ fɔ o kɔnɔna la ko bail à usage professionnel mais fɔlɔ la a tun bɛ fɔ ko bail à usage commercial. N'an ko an b'a définir n'an ko an b'a fɔ bail à usage professionnel ye mun ye bakuruba la i y'a fɔ cogo min na luwanse don a bɛ i n'a fɔ dɔ y'a ka so di dɔ ma luwanse la mais fo ka a farafansiya i da sela a ma parce que so bɛ di kun fila de kama ka kɛ siliso ye walima ka baara k'a kɔnɔ. Bail à usage professionnel ye ka baara kɛ so kɔnɔ o ye dɔ y'a ka so d'i ma i ka baara k'a kɔnɔ ni karo sala i bɛ wari dɔ sara a tigi ye n'a bɛ fɔ o ma ko loyer. Bakuruba la an bɛ se ka définition di o de ye nin ye. Bi walasa an ka se ka a dɔn k'a fɔ ko nin ye bail à usage professionnel ye n'an da sera ma k'a fɔ luwanse de don location so dili location na min ni siyɔrɔ tɛ kelen ni baara wɛrɛ bɛ k'a kɔnɔ ale yɛrɛ ko bɛ sigi ɲɔgɔn kan cogo jumɛn na sariya la. D'accord n y'a fɔ cogo min na parce que définition kɔnɔ fɛn caman bɛ yen mais condition de formation ninnu an b'a la ko ɲininkali kɛ. Voilà parce que n bɛ fɛ ka précision min kɛ c'est que n'i ye contrat ta de façon générale n'i ye bail à usage professionnel bila les contrats de façon générale condition dama dama de bɛ yen o de ɲininen don contrat bɛɛ lajɛlen fɛ. An da tɛna so ma wagati t'an permettre an da ka so bɛɛ lajɛlen ma mais mun ye bail à usage professionnel ye perepere la ale condition fɔlɔ ye mun ye o ye bɛnkan n'a bɛ fɔ a ma ko contrat c'est-à-dire que aw fila bɛɛ kan ka bɛn a kan k'a fɔ ko aw bɛna nin ko sigi sen kan sotigi o ka bɛn a kan k'a fɔ k'a bɛna so di luwanse la mun fana bɛna ta ka baara k'a kɔnɔ o fana ka bɛn a kan k'a fɔ ko a bɛna baara k'a kɔnɔ
o ye condition fɔlɔ ye. Condition filanan ye mun ye, c'est que ni yɔrɔ t'a la, a ɲininen no a kana kɛ siliso ye, a ka kɛ baarakɛyɔrɔ ye. A ka kɛ baarayɔrɔ ye, a bɛ se ka kɛ baara sugu sugu. A mana kɛ jago ye o, a mana kɛ usine baara ye o, a mana kɛ dɔgɔtɔrɔso ye o, a kɔni ka kɛ baara ye, baara mun bɛ wari ladon. A ɲininen no a ka kɛ o baara sugu de ye. Parce que fɔlɔ la n'i tun y'a ta, a tun bɛ fɔ ko bas usage commercial. Donc mɔgɔw hakili tun bɛ taa dɔrɔn ko jagokɛyɔrɔ dɔrɔn no. O de kama u nana ni yɛlɛma don a la, ka ni modification don a la, a kɛla bas usage professionnel ye. A bɛ se ka kɛ cabinet d'avocat yɛrɛ ye, mɔgɔ ye dɔ ka cabinet d'avocat, dɔ ka so minɛ ka taa luwanse la, karo o karo a bɛ wari sara, o ye bas usage professionnel ye. I y'a faamu, o y'a condition dɔ ye. Hali n'i y'a ta ka kɛ ekɔliso fana ye. Hali n'i y'a ta ka kɛ ekɔliso ye, parce que ekɔliso ye wari ye, baara ye, baara mun bɛ wari ladon. Donc o fana ye bas usage professionnel ye. A condition wɛrɛ ye mun ye, o de ye k'a fɔ ko a diyagoyalen tɛ a ka kɛ sɛbɛnni ye. A diyagoyalen tɛ a ka kɛ contrat sɛbɛnni ye. A bɛ se ka kɛ kuma dɔrɔn ye, aw ka bɛn a kan, k'a fɔ ko aw bɛna nin contrat sigi sen kan, hali n'aw ma aw bolonɔ bila papier la, hali n'aw m'aw bolonɔ bila sɛbɛn na, hali ni contrat ma sɛbɛn. Mais n'aw bɛnna a kan déjà, o contrat, barika b'o contrat la, o contrat c'est un contrat valable. Mais mun kɔni cɛ ka ɲi kosɛbɛ, o de ye ka sɛbɛn kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. O de cɛ ka ɲi kosɛbɛ, garantie b'o de la, sécurité b'o de la. O b'a to bɛɛ b'i ta ni bila dɔn. Walasa ni mankan nana bɔ a la kɔfɛ, parce que a caman bɛ kɛ, papier tɛ bolonɔ tɛ bila u ni ɲɔgɔn cɛ, contrat sɛbɛnnen tɛ k'u ni ɲɔgɔn cɛ. Mankan caman bɛ taa bɔ a kɔnɔ. Donc pour que o mankanw ka éviter, o ɲuman ye mun ye, o de ye ka aw bolonɔ bila papier dɔ kɔnɔ. Ni faamuna Maître Konate, an bɔra o fana gɛlɛya kama bi, mais n'an y'a lajɛ, a yɛrɛ bɛ a fɔ a ka sariya kuma na ko les obligations des parties. Ɔ min ye yɔrɔtigi ye, ale ka obligation ye jumɛn ye? Mun diyagoya dɛmɛ ale kan, mun yamaruya diyagoya sigilen bɛ ale kan walasa bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka nafa sɔrɔ a kɔnɔ, les obligations du bailleur. I ka nin ɲininkali nafa ka bon kosɛbɛ, parce que n'i y'a mɛn contrat ma, a fila de don. A fila bɛɛ lajɛlen hakɛw b'u bolo, n'a bɛ f'u ma ko droit. Hakɛw kɔfɛ fɛn o fɛn bɛ yen mun wajibiyalen n'u kan, mun ye diyagoya u kan, u kan ka mun bato, a bɛ fɔ olu de ma ko obligation. I ka ɲininkali sela mun ma, o de ye k'a dɔn bailleur mun bɛ so di, sotigi, o ka obligation ye mun ye, mun de wajibilen no ale kan, ale kan ka mun de bato contrat kɔnɔna la. Contrat kɔnɔna la, bailleur, sotigi, a ka obligation fɔlɔ ye mun ye, a kan ka fɛn fɔlɔ mun bato, fɛn fɔlɔ mun ɲininen no ale fɛ contrat kɔnɔna la, o de ye ka so di, k'a to état ɲuman na, a kana so di baarakɛla ma, ka so to état la, état mun tɛ se k'a tigi permettre ka baara kɛ. Donc so ka di dicogo ɲuman na, so ka kɛ état ɲuman na. A ka obligation filanan ye mun ye, an b'a fɔ o de ma ko les grosses réparations. C'est-à-dire que baara dɔw bɛ yen, a bɛ se ka kɛ contrat kɔnɔna la, so dilen no, mɔgɔ bɛ ka baara k'a kɔnɔ, mais tiɲɛni dɔw bɛ se ka se so ma. Donc o tiɲɛni, ni baarabaw de don, baara gɛlɛnw de don, a baaraw musaka ka ca. Donc a bɛ ɲini yɔrɔtigi de fɛ, yɔrɔtigi k'o musakaw ta, yɔrɔtigi de kan ka o baaraw kɛ. O baara gɛlɛnw bɛ se ka kɛ jumɛn ye, n'an b'a fɔ o ma ko grosse réparation, o bɛ se ka kɛ i n'a fɔ so sanfɛla, so dilen no, baara bɛ ka k'a kɔnɔ, mais a nana se wagati dɔ la, so sanfɛla tiɲɛna, i n'a fɔ tôle tiɲɛna. O kɔnɔna la, yɔrɔtigi de kan k'i jɔ n'o baaraw ye, ale de kan k'o musakaw sara, ale de kan k'o baaraw kɛ. A ka obligation wɛrɛ ye mun ye, o de ye ka a kana to tɔɔrɔ ka se a ye so di mun ma n'o bɛ ka baara k'a kɔnɔ, tɔɔrɔ kana s'o ma. Tɔɔrɔ kana s'o ma, ale ka tɔɔrɔ kana s'a ma, a kɛrɛfɛmɔgɔw ka tɔɔrɔ kana s'a ma, i n'a fɔ a denw ou bien a kɛrɛfɛmɔgɔw, a nɔfɛmɔgɔ dɔw, olu ka tɔɔrɔ kana se mɔgɔ ma, so dilen no mun ma location na. Donc olu de y'a ka obligation principale ye, a ka obligation baw ye olu de. Donc ni ye a faamu o cogo la, o kɔrɔ hali n'ale ye yɔrɔtigi ye, a tɛ se ka taa don ka yɔrɔ lajɛ waati min y'a ja. Oui, o bɛ kɛ ni n'a bɛ don ka taa yɔrɔ lajɛ, o bɛ kɛ ni donne ka accord de ye. Mais an bɛ mun ye dans la pratique, c'est que généralement contrat kɔnɔ o fɛnw réglelen no. A bɛ se ka yira contrat kɔnɔ k'a fɔ ko nin wagati in na yɔrɔtigi bɛ se ka taa yɔrɔ lajɛ, mun bɛ ka baara k'a kɔnɔ o tɛ se k'i ban. O bɛɛ bɛ sɛbɛnne, o bɛɛ bɛ régler contrat kɔnɔ de façon dans la pratique quoi. Voilà, parce que ni contrat sɛbɛnnen no a caman na, u bɛ o yɔrɔw u b'o faranfasiya contrat kɔnɔna la. Donc gɛlɛya tɛ se o yɔrɔ ninnu ma de façon générale. An ye nin faamu, mais sisan e da sera obligation min ma nin n'o ye wajibi yɛrɛ ye sotigi kan,
a kan ka minnu kɛ ni a y'a ban o fɛn ninnu ma responsabilité mun b'a kan n'o ye diyagoya ye e da sera minnu ma a kan k'olu kɛ fanga yɛrɛ la koyi ka kɛ ni sariya ye n'a banna olu ma sariya bɛ taa sira wɛrɛ jumɛnw jira ni an bɛ se k'an tilen o fɛ walasa ka nin bɛɛ lajɛlen bali. kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ sariya y'a ɲini yɔrɔtigi fɛ a k'i jɔ nin baaraw ye n'i y'a f'u ma sisan ko les grosses réparations mais a bɛ se ka kɛ yɔrɔtigi b'i ban ni yɔrɔtigi y'i ban alors que a baara kan ka kɛ parce que c'est urgent c'est nécessaire n'a baara ma kɛ baara tɛ se ka kɛ yɔrɔ kɔnɔna la fo k'o yɔrɔw réparer yɔrɔ min tiɲɛnen don n'a bɛ baaraba de ko fɔ ni yɔrɔtigi kan k'i jɔ n'a ye n'a y'i ban donc mun bɛ ka baara kɛ yɔrɔ kɔnɔ n'o bɛ ka luwanse sara karo o karo a bɛ se ka taa tribunal fɛ ka taa ɲini tribunal fɛ tribunal ka autorisation d'a ma ale ka baara kɛ tribunal ka yamaruya a ka baara kɛ yɔrɔtigi place la maintenant ni a ye baara kɛ tribunal bɛ se ka yamaruya ni tribunal yamaruya tribunal bɛ se k'a fɔ ko baara kan ka bɛn nin hakɛ de ma nin wari hakɛ de ma donc ni tribunal y'o yira parce que tribunal bɛ se ka rapport expert dɔ désigner mun bɛ se ka a ka rapport déposer ka yira a kɔnɔna la baara kan ka bɛn nin de ma donc mun bɛ ka baara k'a kɔnɔ ni o ye baara kɛ tribunal bɛ se ka yɔrɔtigi tribunal bɛ se ka diyagoya baara mun kɛla locataire fɛ preneur fɛ a ka wari lasegin a ma a wari bɛ segin cogo min na tribunal b'o bɛɛ lajɛlen fɔ a ka jaabi kɔnɔna la. o diyara n ye maître mais an mago bɛ se o yɔrɔ walawalali ma dɔɔni ne da sera ma ko tribunal o kɔrɔ ni an y'a faamu o ye kiiritigɛso ye kosɛbɛ mais komi aw yɛrɛ y'aw ka sariya kuma ninnu na o kiiritigɛsow ka ca a bɛ dɔ wele ko tribunal correctionnel a bɛ dɔ wele ko tribunal civil tribunal du travail tribunal administratif ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔ e da sera mun ma ni maa ye jamukan in lajɛ sisan ko a b'a fɛ i n'a fɔ jamukan yɛrɛ laɲini ye min ka mɔgɔw bɔ degun kɔnɔ bɛɛ k'i ta fan dɔn ni nin gɛlɛya nana don dɔɔni dɔ cɛ sisan nɔ k'a b'a fɛ ka tɛmɛ ka nin sira in cɛ a bɛ ɲini a bɛna a ɲɛsin kiiriso jumɛn ma. i ka nin ɲininkali nafa ka bon kosɛbɛ parce que ni n y'a fɔ tribunal n'o ye kiiritigɛso ye tribunaliw ka ca i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na mais bail à usage professionnel hukumu kɔnɔna la tribunal min bɛ yen o kiiriw tigɛli kama o ye tribunal de commerce de ni contrat de bail à usage professionnel bɛ mɔgɔ fila cɛ mankan fɛn fɛn mana sɔrɔ a kɔnɔna la i tɛ se ka taa tribunal d'instance la awo o bɛ i n'a fɔ an ka sigida ka daminɛ fɔ commune 6 an ka kiiritigɛsoba mun bɛ yen kiiritigɛsoba bɛ yen an tɛ se k'an tilen ka taa i tɛ se k'i tilen ka taa yen i b'i ɲɛsin kiiriso min ma o de ye tribunal de commerce ye n'an k'an b'a fɔ bamanankan na a bɛ i n'a fɔ jagokɛlaw ka kiiriso voilà parce que n y'a fɔ cogo min na bail à usage professionnel yɛrɛ a sigilen n'o de kan quoi a bɛ i n'a fɔ jagokɛyɔrɔ de don parce que yɔrɔ bɛ ta jago de kama a bɛ ta baara de kama mais en réalité a bɛ ta jago fɛnɛ de kama donc ni o kiiri bɛ tigɛ mankan fɛn fɛn mana sɔrɔ o kɔnɔna la i bɛ ɲɛsin tribunal de commerce de ma o de bɛ se ka a kiiri tigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. maître ni nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ jango an bɛ ka jamukan min na kɛ nin waati in na an lajɛlenw don sisan mali fan caman fɛ jango an ka togodaw la ka kɛ ni waati ko ye an ye faamuyali sɔrɔ la mais ni an donna sariya bulon kɔnɔ a bɛ kɛ wajibi an kan n'an ye maa kelen ta yɔrɔ min na an bɛ maa filanan ta yɔrɔ la fan fila de don sisan nɔ min ta ye so ye ani min bɛ ka so ta i da sera dɔ in ka wajibu ma n'o y'a ka obligation ye sotala fana don maa min bɛna a ta k'a kɛ jagokɛyɔrɔ ye walima k'a kɛ baarakɛyɔrɔ ye o fana ka obligation ye jumɛn ye n'o fana bɛ wajibiya o kan les obligations du preneur. i ka nin ɲininkali diyara n ye parce que an y'a fɔ cogo min na hakɛ b'u bɛɛ bolo mais obligation b'u bɛɛ kan an da sela mun bɛ ka yɔrɔ di yɔrɔtigi an da sela o ta ma maintenant mun ye so ta n'ale bɛ ka baara k'a kɔnɔ n'a bɛ ka luwanse sara mun wajibiyalen don ale kan mun ye diyagoya ale kan mun ɲinilen don ale fɛ a ko bato contrat kɔnɔna la a fɔlɔ ye mun ye o de ye loyer sarali ye c'est à dire que karo mana sa o bɛ bɛn a kan de wari dɔ de bɛ yen ale b'o sara o kɔni y'a ka o ye fɛn fɔlɔ min ɲinilen don a fɛ fɛn fɔlɔ min ye diyagoya a kan o de ye ka loyer sara o loyer yɛrɛ sarali aw bɛ kuma a kan de a b'aw sigi de ka kuma aw bɛ bɛn a kan donc n'aw bɛnna a kan a bɛ sara cogo min na a b'o bɛɛ lajɛlen latigɛ aw ka contrat kɔnɔna la o y'ale ka obligation fɔlɔ ye a ka obligation filanan ye mun ye o de ye ka c'est à dire que ka yɔrɔ minɛ cogo ɲuman na parce que ale ka yɔrɔ tɛ donc a ka hakili to yɔrɔ la yɔrɔ minɛ cogo
a ka yɔrɔ minɛcogo ɲuman na a kana to tiɲɛni dɔw ka se yɔrɔ ma o fɛnɛ kɔnɔna la a kan ka baara kɛ yɔrɔ kɔnɔna la ani yɔrɔtigi bɛnnen don mun kan n'aw bɛnnen don a kan k'i bɛ jago de kɛ walima k'i bɛ usine baara de kɛ yɔrɔ kɔnɔna la i b'o de kɛ o i man kan tɛ ka baara wɛrɛ k'a kɔnɔ min n'o tɛ kelen mais n'i bɛ fɛ ka baara wɛrɛ k'a kɔnɔ min n'o tɛ kelen i bɛ laɲini f'i ka yɔrɔtigi ka yamaruya de ɲini yɔrɔtigi de kan ka yamaruya d'i ma soit n'i bɛ fɛ ka baara wɛrɛ fara kɔrɔlen kan walima n'i bɛ fɛ ka baara yɛrɛ de falen pewu i n'a fɔ sisan usine baara e tun bɛ usine baara de k'a kɔnɔ mais e bɛ fɛ ka falen k'a kɛ jagokɛyɔrɔ ye i bɛ yɔrɔtigi de ka yamaruya ɲini i y'a faamu donc n'aw ma bɛn o kan sisan aw bɛ se ka taa tribunal la pour que tribunal ka kiiri tigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ n'a y'a sɔrɔ tribunal bɛ jɛn n'a ye baara ka falen walima baara wɛrɛ ka fara kɔrɔlen kan tribunal fɛnɛ b'o kiiri tigɛ mais yɔrɔ kelen fɛnɛ bɛ yen fo n ko o yɔrɔ fɛnɛ fo n ka n sinsin yen kan parce que n'an ko yɔrɔtigi tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ maa ye mun yɛrɛ ka yɔrɔ tɛ mais ale de bɛ yɔrɔ di location na sariya la mɔgɔ dɔw bɛ yen u ta tɛ yɔrɔ ye mais u bɛ se ka yɔrɔ di location na a bɛ se ka kɛ sariya ye a tigi autorisé sariya ye yamaruya d'a ma o misali fɔlɔfɔlɔ ye mun ye an ka kɛ société kunda yɔrɔ a bɛ société tɔgɔ la mais société tɛ se ka contrat signer société ɲɛmɔgɔ de bɛ yen mun bɛ contrat signer donc o ɲɛmɔgɔ a mana kɛ directeur général ye o a mana kɛ PDG ye o a mana kɛ gérant ye o donc o de bɛ taa yɔrɔ signer o contrat signer mais ale ta tɛ société de ta don donc o de kama n ko a bɛ se ka kɛ maa ye mun ta tɛ yɔrɔ ye o misaliya filanan ye mun ye a bɛ se ka kɛ yɔrɔtigi yɛrɛ bɛ dɔ yamaruya a bɛ i n'a fɔ a ye procuration d'i ma a ye autorisation d'i ma a ye papier dɔ signer ka d'i ma mun bɛ i autoriser mun bɛ yamaruya ka yɔrɔ bila location na donc a bɛ se ka kɛ nin situation kɔnɔna la agence immobilière ta bɛ se ka don la n'i ka so di agence ma olu bɛ se ka gérer exactement nin cogo ninnu na tout à fait a bɛ se ka k'o ye a bɛ se ka k'o ye n'i ye yamaruya di agence immobilière ma n'olu y'o contrat kɛ o contrat c'est un contrat qui est valable i y'a faamu mais ni mɔgɔ taara contrat signer k'a sɔrɔ a ta tɛ yɔrɔ ye yamaruya t'a bolo ka yɔrɔ bila location na o contrat nafa t'o contrat la o contrat bɛ annuler i y'a faamu mais comme an bɛ mun bɛ baara kɛ yɔrɔ la mun ye yɔrɔ ta mun bɛ luwanse sara o ka obligation ye a ka obligation dɔ fɛnɛ ye mun ye o de ye k'a fɔ ko réparation d'entretien a bɛ se ka kɛ yɔrɔ ka to baara la yɔrɔ kɔnɔna la yɔrɔ misɛnnin dɔw bɛ tiɲɛ ale de kan k'i jɔ n'a ye a man kan tɛ k'i ɲɛsin yɔrɔtigi ma k'a fɔ ko yɔrɔtigi k'o dilan i n'a fɔ sisan a bɛ baara la yɔrɔ kɔnɔna la peinture dɔ ka tiɲɛ i n'a fɔ peinture yɔrɔ dɔ ka nɔgɔ quoi voilà ale ka taa se yɔrɔtigi ma ko yɔrɔtigi ka na o yɔrɔ labɛn o tɛ se ka kɛ ale de kan k'i jɔ n'o ye o y'ale ka responsabilité de ye o y'ale ka obligation de ye ni faamuna donc ni an y'a faamu kuma kɔnɔ misali la ni Keta ni Konate olu bɛ so maa kelen ye n'olu bɛnna ka sisan nɔ ko n bɛ so d'i ma i b'a kɛ jagokɛyɔrɔ ye ale ko jagokɛyɔrɔ mais n'an taara gulɔ feere a kɔnɔ dun n'a taara kɛ gulɔso ye dun n'aw taara n y'o de fɔ sisan n'aw bɛnna kan k'a fɔ ko nin baara sina de kan ka k'a kɔnɔ o de bɛ k'a kɔnɔ mais ni e bɛ fɛ ka yɛlɛma don o ko kɔnɔna la an k'a kɛ sisan aw bɛnna kan k'a fɔ ko fini de bɛ feere yɔrɔ la e bɛ fɛ ka yɔrɔ yɛlɛma k'a bɔ fini feere yɔrɔ la ka kɛ gulɔ feere yɔrɔ ye an yɛrɛ b'a dɔn an bɛ jamana min kɔnɔ gulɔ feere yɔrɔ gulɔ man di voilà donc a kɛra gulɔ ye a mana kɛ fɛn o fɛn mais ni yɛlɛma de bɛna don baara kɔnɔna la baara mun bɛ k'a kɔnɔ ni yɛlɛma bɛna don a la n y'o de fɔ i bɛ yɔrɔtigi de ka yamaruya ɲini ni yɔrɔtigi jɛnna n'a ye alhamdulillah i b'i ka baara kɛ i bɛ yɛlɛma don a la i b'a kɛ sans problème mais ni yɔrɔtigi ma jɛn n'a ye n y'o de fɔ i bɛ se ka taa tribunal la i bɛ se ka taa kiiritigɛso la ka taa ɲini kiiritigɛlaw fɛ o k'i yamaruya i ka baara ka kɔnɔ a bɛ se ka kɛ u bɛ jɛn n'a ye walima u bɛ se ka ban a ma mais i yɛrɛ kelen k'a fɔ k'i bɛ wuli ka taa baara kɛ tan ka yɛlɛma don a la o man kan tɛ ka kɛ sariya ma jɛn n'o ye sisan maître an ye nin faamu sisan baara kɔnɔna na ni yɛlɛma donna la i ye o taabolo fɔ an ɲɛna kan ka kɛ cogo min na mais an bɛ nin bɛɛ kɔnɔ balo bɛ yen saya bɛ yen ni maa fila kelen ni dɔn tanyana dun ko in bɛ kɛ cogo di min ta ye yɔrɔ ye ani min i y'a yɔrɔ ta location na kosɛbɛ sariya kɛlen don ka o ko bɛɛ labɛn
o ko bɛɛ bɛ sariya kɔnɔ k'a fɔ ko nin maa kelen de sala ko o ka kɛ sababu ye contrat k'a jɔ ayi a tɛ kɛ ten sariya kɔnɔ an k'a kɛ misaliya la mun ye yɔrɔ di ni yɔrɔtigi nana falen parce que a bɛ se ka kɛ yɔrɔtigi bɛ se ka falen a bɛ se ka kɛ mun ta ye yɔrɔ ye o ye yɔrɔ feere maa wɛrɛ ma walima a y'a di maa wɛrɛ ma walima a yɛrɛ de nana fato a ka tiɲɛtalaw olu de bɛna kɛ yɔrɔtigi ye donc contrat tɛ ban o yɔrɔnin na mun kɛla yɔrɔtigi ye yɔrɔtigi kura i n'a fɔ sisan an k'a kɛ yɔrɔtigi ye yɔrɔ feere dɔ ma contrat bɛ continuer n'o de i y'a faamu bɛnkan bɛ tɛmɛ n'o ye bɛnkan tɛ ban bɛnkan tɛ jɔ mun bɛ contrat kɔnɔ a bɛɛ bɛ respecté mun bɛ ka baara k'a kɔnɔ mun wajibiyalen don a kan a kan k'o labato i y'a faamu a kan k'o labato maintenant ni mun ye yɔrɔ ta n'o de nana ban o fɛnɛ tɛ se ka kɛ sababu ye mun bɛ contrat lajɔ n'ale de bɛ wari sara fana ale de b'a sara kɛ mais a bɛ se ka kɛ a somɔgɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ ale fatolen kɔfɛ a ka d'a somɔgɔw ye ka tɛmɛ ni contrat ye an k'a kɛ sisan mun ye yɔrɔ ta n'a bɛ ka baara kɛ yɔrɔ la n'ale nana fato k'a sɔrɔ a kelen tun tɛ baara la yan n'a denw tun bɛ yɔrɔ bɛ ka marcher kosɛbɛ a ka di denw ye ka continuer ni contrat ye ni bɛnkanw ye o ni baillage professionnel ni maintenant olu bɛ se ka kɛ na olu bɛ se ka contrat continuer hali u fa bannen kɔfɛ mais il faut que u ka a ɲini yɔrɔtigi de fɛ sariya kɛlen don ka karo 3 de d'u ma k'a ta saya la sari banni bɛ kɛ don min na yɔrɔtigi bɛ ban don min mun bɛ ka baara kɛ yɔrɔ la u bɛ ban don min na karo 3 de bɛ yen n'a y'i diya k'a fɔ ko contrat ka to i bolo karo 3 de b'i bolo k'a ɲini yɔrɔtigi fɛ yɔrɔtigi den bɛ se ka kɛ a musow bɛ se ka kɛ a masaw bɛ se ka o demande yɛrɛ kɛ fɛnɛ mais karo 3 de b'u bolo mais n'u ma a laɲini kɛ yɔrɔtigi fɛ o karo 3 kɔnɔna la contrat kɔni bɛ jɔ o kɔnɔna la donc fo demande de ka kɛ karo 3 kɔnɔna la n'a ma kɛ karo 3 kɔnɔna la contrat bɛ jɔ i y'a faamu donc a situation a b'o cogo de la an ye nin faamu mais sisan an k'a kɛ balo bɛ yen saya bɛ yen an kumana nin ye fatuli ta ye kosɛbɛ o kɔfɛ ni a digira maa 2 dɔ kɔnɔ an n'a sɔrɔ a kun bɛnna san 3 kan san 1 daminɛni ka se dɔɔni ma dɔ b'a fɛ k'i sen bɔ contrat la tɛmɛsira jumɛn b'o la sisan nɔ misali la an bɛnna kan an bɛna contrat signer an y'a signer 2023 la mais an bɛ continuer fɔ 2026 2023 yɛrɛ laban na n'a jigira ne kɔnɔ ne min bɛ ka yɔrɔ ta k'a ta luwanse la walasa k'a sara yɔrɔtigi ne b'a fɛ k'a jɔ est ce que ne kelen b'a jɔ n yɛrɛ ma wa walima fɔ n ka yɔrɔtigi fana ka yamaruya ɲini d'accord an y'a fɔ cogo min na contrat ye sugu 2 ye contrat à durée déterminée bɛ yen contrat à durée indéterminée bɛ yen i da sela mun ma o ye durée déterminée de ye o ye contrat ye mun durée c'est à dire contrat kan ka ban wagati mun na o latigɛlen don i y'a fɔ cogo min na contrat kan ka ban nin wagati in na c'est à dire bɛɛ b'a dɔn contrat kan ka ban wagati mun na maintenant ni mun bɛ ka baara kɛ yɔrɔ la n'a bɛ fɛ ka o contrat lajɔ a kelen tɛ se k'a lajɔ a bɛ yamaruya de ɲini yɔrɔtigi fɛ i y'a faamu parce que normalement ni contrat kan ka ban n'a ye wagati dɔ prévoir contrat kan ka ban mun na normalement contrat kan ka se fo o wagati san'a ka ban maintenant ni e ko k'i bɛ contrat lajɔ yan'o wagati cɛ i bɛ yamaruya de ɲini yɔrɔtigi fɛ ni yɔrɔtigi diɲɛna n'a ye contrat bɛ ban o y'a bannen pewu mais n'a ma jɛn n'a ye n'a ma jɛn n'a ye an y'a fɔ cogo min na n'a ma jɛn n'a ye normalement contrat bɛ continuer e kun kan ka wari mun sara i b'o wari de sara o i b'o wari de sara d'accord bon an ka ta inverse la sisan nɔ a bɛ minnu wele a ka sariya kuma na ko contrat durée indéterminée an kɔni y'a ta an b'a kɔnɔ ka taa ten kosɛbɛ an ma dan fɔ ɲɔgɔn ɲɛna kɔni an kɔni ka yɔrɔ ta a diyara n ye an b'a ka taa mais ni fana b'a fɛ ka jɔ dun n'i bɛ fɛ ka jɔ contrat à durée indéterminée fɛn ale bɛ se ka jɔ wagati bɛɛ parce que dan t'a la dan t'a la a fɔra dan b'a la hin donc ni wagati ma nin da i bɛ se ka jɔ nka a tɛ jɔ ten jɔcogo de b'a la n'i bɛ fɛ ka bɔ contrat kɔnɔ jɔcogo de b'a la bɔcogo de b'a la sariya y'a ɲini i fɛ a mana kɛ yɔrɔtigi ye o a mana kɛ mun ye yɔrɔ ta location na a mana kɛ nin maa 2 fɛn na jeni n'i bɛ bɔ contrat kɔnɔna la i bɛ parce que situation 2 de bɛ yen
a situation fɔlɔ i bɛ congé de d'a tigi ma, c'est-à-dire document dɔ de bɛ yen, papier dɔ de bɛ yen, i b'a ci a tigi ma k'a fɔ ko vraiment e bɛ fɛ ka bɔ contrat kɔnɔ. I y'a faamu, an b'a fɔ o de ma ko congé. I y'a faamu, donc n'i y'o papier ci sisan sariya la délai dɔ de dilen n'o ma, i kan ka kɛ wagati dɔ kɔnɔna la, o wagati ye kalo 6 de ye. I y'a faamu, parce que contrat congé kan ka ban wagati mun na ani i bɛ congé ci a tigi ma mun na, c'est-à-dire kalo 6 de kan ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. I y'a faamu, n'a tigi ma réagi contrat bɛ ban, c'est-à-dire n'a m'i opposé k'a fɔ ko vraiment ale ma jɛn n'a ye, contrat bɛ jɔ. I ye date mun bila congé kɔnɔ k'a fɔ k'a ka di ye contrat ka ban o wagati, ni dɔn in ma opposition kɛ, n'a ma fɔ ko a ma jɛn n'a ye, donc n'o date sera contrat bɛ ban. I y'a faamu. A faamuna maître. Maintenant a situation filanan ye mun ye, parce que contrat la an da sela ma sisan fɛn dɔw bɛ yen mun wajibiyalen n'u fila bɛɛ kan. N'a y'a sɔrɔ ni maa fila ye dɔ kɛlen tɛ k'a ka obligation labato, o bɛ se ka kɛ sababu ye contrat bɛ jɔ, contrat bɛ dabila. Maintenant pour que o contrat ka dabila, i bɛ papier de ci. O papier i bɛ se ka kɛ huissier kunda, walima i bɛ se ka kɛ i yɛrɛ bɛ se ka papier dɔ sɛbɛn ka d'a tigi ma k'a fɔ ko vraiment a ka ɲininen n'a fɛ sariya kɔnɔ a ka nin yɔrɔ bato, a ka nin yɔrɔ bato. Maintenant n'a ma bato, i b'a fɔ a ye mise en demeure kɔnɔ, n'a ma bato karo kelen kɔfɛ vraiment e bɛ taa tribunal saisi pour que tribunal ka contrat lajɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ, tribunal ka fɔ a ka bɔ yɔrɔ kɔnɔ. I y'a faamu. A faamuna. Voilà. Mais ɲininkali kelen bɛ yen, an ka WhatsApp numéro labilalen don maaw ye minnu b'a fɛ k'u ka ɲininkali kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw kan, don nataw la an bɛ sigi. An ni sariya tigilamɔgɔ wɛrɛ juges sigira nin kɛnɛ kan min ye luwanze ko ye, maaw bɛ si min kɔnɔ Isaïe d'habitation, ko hali ni kalo kelen juru yɛrɛli la dɔrɔn ko sotigi bɛ se k'a ɲini tribunal fɛ i ka bɔ. Jago ni bololabaaraw sera ninnu na mun tɛ si so ye, ni kalo kelen juru yɛrɛla yɔrɔtigi la min ye yɔrɔ ta, yala est ce que a bɛ se k'i labɔ o kama wa walima délai wɛrɛ b'a la min ni kalo kelen tɛ kelen? N y'o de fɔ sisan, parce que contrat kɔnɔ n da sela a ma, mun bɛ baara kɛ yɔrɔ kɔnɔ a ka obligation ye mun ye, mun wajibiyalen don a kan fɔlɔ fɔlɔ, o de ye ka loyer sara. Mais n'a y'i ban ka sara, a bɛ se ka kɛ kun ye contrat bɛ, a bɛ se ka kɛ contrat lajɔli sababu ye. Mais n y'a fɔ cogo min na formalités de bɛ yen, a tɛ jɔ ten. I y'a faamu, a tɛ kɛ i n'a fɔ bail Isaïe d'habitation ta ɲɔgɔn, k'a fɔ ko n'a tigi ma sara dɔrɔn i bɛ wuli ka taa tribunal fɛ, tribunal ka contrat lajɔ, a tɛ kɛ ten. I bɛ mise en demeure de ci a tigi ma fɔlɔ. I y'a faamu, n'i ye mise en demeure ci a ma, n'a y'i ban o kɔnɔ halisa mise en demeure cilen n'a ma, hali o kɔnɔna la a k'i ban a ka wari sara, o bɛ se ka kɛ contrat lajɔli sababu ye. A y'a faamu maître, an ka bi waati banna an bolo pewu, kabi jamukan kuncɛ i bɛ ladilikan laban jumɛn lase? An bɛ ladilikan mun lase, an bɛ mun lase an lajɛbagaw ma, o de ye k'a fɔ ko vraiment a ka kan, parce que nin contrat in filɛ n y'a fɔ cogo min na a ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ. Dɔw b'a contrat kɛ a bɛ kɛ cogo min na u t'a kɔnɔ fɛn dɔn, nin ka hakɛ ye nin ye, nin ka obligation nin a caman t'a dɔn. Donc a ka kan bɛɛ k'a ɲini k'a dɔn, n'i t'a ɲɛdɔn mun b'a ɲɛdɔn i ka s'o ma, o k'aw bilasira pour que aw ka se ka contrat kɛ, gɛlɛya kana sɔrɔ a kɔnɔ, fitina kana sɔrɔ a kɔnɔ. A faamuna, an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. O de bɛ dansigi an ka bi jamukan na sariya bulon kɔnɔ, an ka hakilina o de kun ye nin bi ye, an kun sigira min kama le bail à usage professionnel. An ka maa welele ale kun ye maître Bakari Konate, avocat Baroji Mali, ni ale ye sugandonmaa ye Mali avocaya kɔnɔna na. A y'an bilasira nin hakilina in kan. WhatsApp numéro ale bɛ bila aw ka bolo kan min bɛ kɛ sababu ye aw ka ɲininkaliw an b'olu ta k'o tɛnku an ka maa welelenw na min bɛ kɛ sababu ye an bɛ bɔ kunban kɔnɔ. O la ne b'a fɔ a ka mɛn o la waati wɛrɛ. Salamu aleykum warahmatulahi taala barakɛtu.